Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike kanyesi akasango hiji deumo au munu yedana takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara hera la kasegi hera la dumunun kay berebereli kay nam moko be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur minto ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamo la kamago berebere ka koto mogo tala mogo te mindo ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la kumukele kono ako ka aw bela jile la dunya silame munu me mali kono ani munu zigiro beno do jiye jamana were umo ka fo sanwere o hijini o umura o baraw labe on damne na kaba op mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence dunya akeme ko fere bela jile tige ka hiji ke chugo nyuma kala on bela jile labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla aw ka bulo ka sagana ka wati bela jile la dogotoro jole olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jile la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busa ne de singa di agence dunia travel service jenwan kele mimbe aw ka hiji ni aw ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw be kunafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station soma yafula kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunia travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Aw bisimila hôtel Lafia la niko hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. An balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen école supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako. Tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi
i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye bagan mara jɛgɛ mɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔsɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔsɛbɛnko ni sɛbɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire do wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen do yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Tumbutu cɛ an'a muso denmisɛn ani maabakɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ ka diɲɛ fantan ani naani aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye juma ye lahɔrɔma don do wa an bɛ lahɔrɔma dugu fana na n'o ye Tumutu ye maaba n'o ye waliju 333 dalen do dugu min na dugu min ni a bɛɛ lajɛlen ye nɛɛma ni hɛrɛ ni ala tanu ye ala ko suma o bɛ fɔ dugu min na kosɛbɛ a filanan o ye jɛnɛya an ka jamana kɔnɔ an bi ye an nakun o ye biennale ye bi ye juma ye min ye tubabukalo tile 19 san 2025 an don ka premier ministre ye biennale dayɛlɛli la kunungo k'a y'a ɲini seko ni dɔnko tigilamaw fɛ u ka kɛ miseli ye ka maliyɛnw kala bɛɛ ni kɛlɛya min ye cɛfɔ ni kan bɛɛ o bɛ se ka sigi cogo min na an ka jamana kɔnɔ min ye général Abdoulaye Mayiga ye a y'o ɲini kunungo seko ni dɔnko tigilamaw fɛ biennale ale dayɛlɛli la biennale dayɛlɛli hukumu kɔnɔna na fana min ye région bɛɛ lajɛlen ye olu y'u ka munumunu saalo kɛ ka tila ka min ye seko ni dɔnko ɲɔgɔlɔn belebele an b'a fɔ ma ko chorégraphie o fana yirala Mali mɔgɔw la yan kunungo nin bɛɛ lajɛlen an n'an da don a wo misɛnna wo kuma bɛɛ lajɛlen la ka ɲɛfɔli k'aw ye programme min bɛ yen bi Segu Bayaŋara ani Bamako olu kan ka tɛmɛ jury ɲɛkɔrɔ bi n'o ye calatigɛ jɛkulu ye an bɛna n'an da don fana na Bananbakaw fɛ yen école ko kuma o bɛ senna olu bolo AES ɲɛbila baaraw bɛ senna an ka jamana kɔnɔ Abdoulaye Diop ale ye dɔ kurumu karili baara kɛ kunungo farikolo ɲɛnajɛ ta na sira fɛ an sɔngokaw min ye an sɔngokaw ye olu fɛ yen mobili dɔ kɔni de taara ye min ye farikolo ɲɛnajɛ ta na sira fɛ sa an ka samata sɛgɛw k'u bɛɛ lajɛlen dafalen don cɛden 28 min taara u bɛɛ lajɛlen sera kɛnɛ kan ministre min farikolo ɲɛnajɛ kunna ale fana taara ka taa Mali bandiri o di u ma u ka ɲɛmaa n'o o ye Yves Bissouma ye jamu sɔrɔla o la an ka o da tulo ka Sénégal fanakaw olu fana y'u ka bandiri minɛ u ka ɲɛmaa bolo n'o ye Diomaye Faye ye olu fana bɛ kɛnɛ kan Marɔku yanni dulatiw ka daminɛ ko bɛ cogo di farikolo ɲɛnajɛ ta na sira fɛ min ye jaw fana ye an ka télévision so caman bɛ olu tɛna se ka jaw sɔrɔ mun nana n'o ye an n'an da don nin bɛɛ lajɛlen na k'an to Tumutukaw fɛ yen fala ye sɔgɔmada in na Tumutu marabolo dɔ bɛ yen a tɔgɔ ye ko Dire n'an sera Dire an bɛ Aliwalijikaw fo yen min ye Kirishanbakaw ye k'olu fo yen ani Burɛmu Inalikaw k'olu bɛɛ lajɛlen fo Bundamu kɔnɔna na an bɛ Echelkaw fo n'an bɔra Echel an bɛ Tɔngakaw an b'olu fana fo n'an taara Ɲafunge an bɛ Sumpikaw fo min ye Sarafurekaw k'olu fana fo fala ye nin bɛɛ lajɛlen ye Tumutu marabolo ye Gomalarus fana an bɛ yenkaw fana fo kosɛbɛ nin sɔgɔmada in na k'an to Tumutu biennale ale hukumu kɔnɔna na an bɛ t'e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na nin bɛɛ lajɛlen walawala maaw bɛ se k'a faamu cogo min na. Fala ye kunungo min ye ndulati kɛnɛ min tɔgɔ dalen don Baba Alkeyiru la n'o ye stade municipal ye ale kɔnɔna fara tewu maaw kɔni bɔra Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen marabolo 9 ani Bamakɔ u bɛɛ lajɛlen nana cooko Tumutukaw fɛ yan seko ni dɔnko tigilamaw olu fana caman baden nana Abibu Danbele Gimaw b'a a la ka taa se kɔrɔlen caman ma u bɛ kɛnɛ kan min Masabu Wele Jalo u kɔni nana sa ka se ka na seko ni dɔnko sɔgɔmadonni baara kɛ an ka marabolo fana kɔnɔna na tɔn minnu bɛ yen n'o ye turupu ye olu bɛɛ lajɛlen sera kɛnɛ kɔnɔ yan gouverneur fana bɛɛ lajɛlen tun bɛ yan premier ministre ale nana kunungo selifana tile waati
a nana yɔrɔ min na ani maa min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ o ye minisirimuso 3 ye minisirimuso fɔlɔ min kɔni kun gunnen don a la o ye Umu Sali Sɛki ye baara ni baaradege minisiri o kɔfɛ sa musow ni du ni denbaya minisiri o fana tun b'a la sigida lakana ni yiriwali kuntalajan minisiri olu bɛɛ lajɛlen nana fara Mamu Dafe kan yan kunungo ani Baku Kante n'o o ye yan gouverneur ye fala yana an ka don kɛnɛ kɔnɔ an ka kɛnɛ ɲama fifa ni durupu nama maaw ye olu fana ye maaw la ɲɛnajɛ kosɛbɛ yani faamaw bɛɛ lajɛlen ka se k'i sigiyɔrɔ sɔrɔ. bamananw ko ni maa min y'i da tulo la a b'i da sɛbɛ la sabula maaw tɛ min dɔn tulo ye fala ye a labɛnni ye sɛbɛ de ye i m'a ye ɲɔgɔlɔnbɔlaw yɛrɛ ka kuma don ko bɛɛ lajɛlen b'a fɛ i den ka kɛ ɲɔgɔlɔnbɔla ko nka ko maalankolon fana se ka ɲɔgɔlɔn bɔ baara minnu bɛ kɛ seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na ka se k'o kɛ fanga ta k'o sigi ko 4nan n'o ye 4th République sinsinna ye min ye ɲinan kumasagi ye a bɛna na kɛ o de ka tumutukaw fɛ yen min ye tumutu tariku ye waliju 333 o dugu a dugudenw bɛɛ lajɛlen bɔra kunungo ye ko Balaŋɔɲɛ ka na se ka sadi kɔnɔna in bɛɛ lajɛlen fa marabolo fana 19 ka fara Bamakɔ kan o bɛɛ lajɛlen nana min ye seko ni dɔnko minisiri yɛrɛ ale maa ma falen min wele bɛɛ lajɛlen kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ biennale nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye an ka jamana kɔrɔnfɛ jamana o ka dugu k'a sɔrɔ k'a labɛn ka se ka maaw wele bɛɛ lajɛlen ka na min ye tumutukaw fɛ yen premier ministre ale yɛrɛ nana kɛnɛ kɔnɔna na sabula ko daminɛni baaraw kan ka kɛ ale bolo a natɔ a n'a donnen a ye munumunu salo min kɛ an ka jɛ k'o filɛ lasigiden minnu fana b'an ka jamana kɔnɔ fala ye olu fana nana a nɔfɛ Amérique ta bɛ o la Maroc ta b'o la Union européenne olu ka maa mafalen b'an ka jamana kɔnɔ ka se UNESCO ma u bɛɛ lajɛlen nana yaasa min ye ɲɛnajɛ in a daminɛ bɛ se ka k'u ɲɛna cogo min na u dontɔ an ka jɛ k'o filɛ.
Fala ye min ye Général d'armée Assimi Goïta ye, ale bɛ ŋaniya sigi décembre kalo tile 31 san 2024 ko ɲinan san n'o ye san 2025 ye ko k'a kɛ seko ani dɔnko san ye. O wulukuyu kɔnɔna na sa ministre Mamu Dafe baara kɔni kalifara ale la yaasa san in kɔnɔna na ɲɛnajɛbaw bɛ se ka sigi cogo min, o la belebele dɔ o ye biennale ye. Baaraw kɔni daminɛna kunungo yan Tumutukaw fɛ yen, a bɛ taa kuncɛ fo nin kalo in tile 28 ɲɔgɔndan don Mali marabolow ni ɲɔgɔn cɛ, laada fana don an ka jamana kɔnɔ. Biennale fɛn fɛn ye san 40 san 50 ye a b'o bɔ k'a daminɛ semaine nationale la fo ka na se nin waati ma. Nin ye min ye Tumutukaw fɛ yen ye, bolofara kɛra ko la, lakana sabatiliko ta nasira fɛ, seko ni dɔnko ta nasira fɛ. O la sa Tumutu yɛrɛmarakafo ɲɛmaa min b'a jɔyɔrɔ la bi, n'o ye délégation spéciale ɲɛmaa ye Yeya Tandina, ale ye bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. A ko Tumutu kɛlen ka nin ko in bisimila, a diyar'u ye, a bɛnn'u ma. Labɛn kɛra yaasa Tumutu ale bɛ se cogo min na k'i jeniyɔrɔ fi, ko n'a fɔra ko jamanadenw ka kɛ don min na fala ye, min mana k'i bolo n'i bɔra n'o ye o de ka finila ɲuman ye. Tumutu ye cogo min kɛra kunungo o y'u se ye, u ka fo la k'u waleɲuman dɔn. Min ye maire ye n'o ye Yeya Tandina ye, a ko Tumutu ka ci b'a da ko k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ye fala ye, ko ka Tumutu ta k'a sugandi k'a kɛ min ye Mali marabolo ye, marabolo min seko ni dɔnko tɔbɔtɔlen don a kɔnɔ kosɛbɛ, ko Tumutu ka denw ka wele ye o ye. O tɛmɛnen kɔfɛ sa min ye turupuw ye, olu ye tɛmɛni daminɛ kelen kelen k'a daminɛ Baɲangara la ka taa bila min ye Tɔnbɔkutu yɛrɛ la, sabula maaw tɛmɛcogo fala ye. Turupuw bɛ ka tɛmɛ cogo min na kunungo maaw ɲɛkɔrɔ, tirage de kɛra Tɔnbɔkutu yɛrɛ yan k'a jira k'a fɔ jɔnni fɔlɔ bɛ bɔ, jɔnni filanan bɛ bɔ. Saba fɔlɔ minnu bɛ bɔ fala ye, o ye Baɲangara ye, ka Segu da o kan, ka Bamakɔ kɛ k'o datugu. O la sa tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ ka tugu o kɔ fo ka taa se Tumutu yɛrɛ ma. Ale ni Kulukoro olu fila kɔni bɛ fo laban na, olu de bɛ jouer su laban na. Yaasa ka se ka o ye, e ye ja min sɔrɔ kɛnɛ kan, an ka taa stade kɔnɔna na an ka jɛ ka o jaw filɛ. Absolument. C'est vous qui faites vibrer les cœurs par son art, sa musique et son hospitalité légendaire. Et creuser de civilisation. En tout cas, c'est vous est une des régions pilotes parmi les régions du Mali. Aujourd'hui, la capitale du Mali, c'est Tombouctou. Ouais. Voilà, nous vous annonçons l'arrivée de Bamako, la capitale des trois Caïmans. Oui. Voilà donc Bamako qui arrive, la capitale, le district de Bamako. Nous annonçons l'arrivée de la troupe régionale de Koutchala. Koutchala. Koutchala, monsieur Bill, connu comme la capitale du coton. Ah oui, de l'or blanc du Mali. Capitale de l'or blanc du Mali, une ville économique. La région de Kita, la capitale de l'arachide. Ah oui, nous recevons la région de Kita qui participe également pour sa première fois ici dans la taxe région. Voilà Kita qui arrive avec toutes ses... Ah oui. Monsieur Bill, nous accueillons la région de Sang. La région de Sang. Sang, terre de savoir et de transmission, est un carrefour, monsieur Bill, culturel, discret mais essentiel du Mali. La région de Caille s'annonce. Oui, nous accueillons la région de Caille. Caille, la porte du Mali. Caille, terre de braves, de diaspora et de chaleur humaine. Caille qui est toujours au rendez-vous des grands événements. La première région administrative du Mali, grande région et carrefour. Vous devenez également très connue
riche culture dans le Wassoulou profond. Lara, qui est la cité pastorale, symbolise la paix, la patience et la richesse de nos contrées sahéliennes. La région verte du Mali, Hawaï Sikazo, qui vient en force à Tombouctou. Il faut rappeler que Sikazo a abrité la biennale artistique et culturelle en 2010. Nous retrouvons la région de Ménaka. La région de Kidal. Merci à la région de Kidal. Kidal, ville d'élégance nomade. Kidal qui nous rappelle la noblesse touareg et la beauté de l'immensité déserte. Toutes ces régions, ces délégations régionales ont des Djatigui à Tombouctou, à travers les 8 quartiers de la commune urbaine de Tombouctou et les cercles de la région de Tombouctou. Ils sont bien organisés pour Mopti, la région voisine de Tombouctou. Voilà Mopti. Mopti, Monsieur Bill, la Venise malienne. Venise malienne, bien sûr. Ici, Monsieur Bill, les eaux et les peuples. Yoho d'Israël, Yoho du Grand Mali. Voilà Yoho qui arrive devant les officiels de ce charmant public. Yoho dans toute sa diversité. Gao qui est là, la région de Gao. Merci à la région de Gao. Tombouctou, ville lumineuse. Tombouctou, ville de savoir et de savoir-faire. Tombouctou, des grands savants. Tombouctou, des saints. Tombouctou, qui accueille le Mali entier cet après-midi. Et qui symbolise le silence, la grandeur et le courage de l'invisible. Merci à la région de Taouleni, Douanza, Carrefour, entre le nord et le sud. Douanza qui raconte une histoire de diversité, de courage et d'équilibre, Monsieur Bill. Monsieur Bill, qui est voisine de Bamako, la capitale du Mali, une coro qui porte le poids de l'histoire, de la fierté d'un peuple enraciné. Merci à toutes les délégations régionales qui ont passé ici devant nous. Bolo tan ni kɔnɔntɔn bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ min ye seko ni dɔnko ni fɛn min n'a fɔ ko silam an balimakɛ Adama Keyita ale nana n'a ka kɔrɔ ye yaasa ka se ka min ye npogotiginin dɔ k'ale senkɔrɔma dondo o kɔfɛ sa bɛɛ lajɛlen kun sigilen don ka ɲɛnajɛba min kɔnɔ n'o ye chorégraphie ye n'a sigira sen kan maa 3 fɛ Dramane Sidibe ale ni Ablaye Kone ka taa se Karim Togola ma o yirala maaw la Tumutu Tariku k'a daminɛ Kanku Musa ka makantaga kɔfɛ ka na se min ye Ahmed Baba ale ka minɛli Marokokaw fɛ fo ka na se terroriste ni bamajuwalekɛbaw ma min ye furancɛla fanga maaw sigili ye ka se ka taa se seko ni dɔnko yɛrɛ baara min bɛ ka k'a kɔnɔ bi k'olu bɛɛ lajɛlen bugudatigɛ k'o yira maaw la dɔɔni tɛgɛrɛ miniti 30 kɔnɔna na denmisɛnninw y'u fari fili kosɛbɛ seko ni dɔnko taabolo caman b'a kɔnɔ dɔnsen caman b'a kɔnɔ fɛɛrɛ minnu sigilen don bi yaasa ka se ka siniɲɛsigi ka kalansenw kɛ olu fana kumasenw caman b'a kɔnɔ
laada ni tariku ka taa se an ka jamana kabini diɲɛ bisimila ye tumutu dugu yɛrɛ ye dugu min ye ale ni silamɛya bɛ cogo min maaw bɛ se ka balo yan cogo min baara bɛ kɛ yan cogo min na kalansoba minnu sigira tumutu kɔnɔna na fo ka na se nin waati ma denmisɛnw ye nin bɛɛ lajɛlen yira dɔɔni tɛgɛrɛ la ka tila ka sotigiw k'olu kɛ k'a lamini min ye tumutu denmisɛnnin maa 273 o de taara tumutu kɔnɔna na yan ka se ka dɔn in sigi sen kan minnu nana ka bɔ Bamakɔ o ye denmisɛnnin maa 60 ye n'i y'a fila fara ɲɔgɔn kan a bɛ bɛn maa 333 ma ka kɛ ni tumutu waliju 333 o hakɛ ye olu de ye dɔn kɛ kunun baaraw bɛɛ lajɛlen kurumokari hukumu kɔnɔna na sa ɲɛnajɛw bannen min ye premier ministre ye ale ye dantigɛli kɛ nanzarakan na Falaye Keita ale ye a ka bamanankan sɔrɔ an ye an ka jɛ an ka o lamɛn. Son Excellence le général d'armée Assimi Goïta ani gouvernement bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka Tɔnbukutukaw bɛɛ lajɛlen fo an selen an bi an bɛ hɛrɛ kɛnɛ de kan n'o ye ka biennale artistique et culturel k'o kɛ Tɔnbukutu a ka kan ka hakili jigin k'a fɔ ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye biennale bɛ organiser an ka jamana kɔnɔfɛn fan fɛ n'o ye Nord ye a ka kan fana an ka Tɔnbukutukaw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɔra ka caya k'an bisimila jamana tɔgɔ la n'aw ka jamana kanu tɔgɔ la Ala k'aw bɛɛ lajɛlen sara o tɛmɛnen kɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ y'a ŋaniya k'a fɔ san 2025 o ka kɛ seko ani dɔnko san ye et puis san daminɛra ka cɛsiri bɛ fan bɛɛ wulikajɔ bɛ fan bɛɛ pour que a ka laɲini o ka se ka sabati parce que biennale jɔyɔrɔ b'o la kosɛbɛ nafa mun yɛrɛ bɛ biennale n'an ka jamana kɔnɔ a tɛ se ka fɔ ka ban n'i ko an ka jamana kɔnɔ ko an ka kɛ kelen an bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ k'a kɛ o biennale jɔyɔrɔba b'o la kosɛbɛ parce que bi min na Tɔnbukutu Ala barika la Mali bɛɛ y'a yɛrɛ sɔrɔ yan district Bamako k'o fara an ka région 19 bɛɛ lajɛlen kan o b'a yira k'a fɔ Tɔnbukutukaw aw bolo dayɛlɛlen don aw degelen bɛ adamadenw bisimilali la o tɛ bi a ma daminɛ bi donc an b'aw ka kuma fana lamɛn aw ka laɲini ye mun ye ka a fɔ délégation bɛɛ lajɛlen k'a bila u kunna k'a fɔ k'u bɔra u ka so u nan'u ka so ka kan jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la k'aw fo ka waleɲuman dɔn biennale organisé Tɔnbukutu a bɛ fɛn wɛrɛ fana yira a bɛ mun yira k'a fɔ an ka jamana an kun bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ depuis 2012 n'o ye lakanabaliya ye bi min na Ala barika la maliyɛnw ka cɛsiri n'an ka sɔrɔdasiw ka wulikajɔ an'u ka cɛsiri ani jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ k'a kɛ bi min na Ala barika la an bɛ se k'a fɔ caman ba bɔra lakanabaliya la an ka jamana kɔnɔna la donc biennale kelen yan Tɔnbukutu bɛ o yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ ma lakanabaliya jugu ye mun b'an ka jamana kɔnɔ o bana pewu mɔgɔ minnu n'i tora ni kɛlɛ la ani lakanabaliya la a ka kan nin kɛnɛ in kan an ka tasibila kɛ ka ɲɛsin u ma Ala k'u dayɔrɔ suma Ala ka yafa k'u ma minnu juguna an bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛnɛya Ala ka o sigi u ma mais a ka kan fana nin biennale in kan an k'a yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ Mali ye kelen de maliyɛn belebeleba tɛ yen maliyɛn fitinin tɛ yen kɔnɔfɛmɔgɔ tɛ yen an bɛɛ jamana y'an bɛɛ de ta ye wa jamana fila t'an bolo donc an bɛ fɛn fɛn ɲini cɛmancɛ fanga kɔnɔna la n'o ye ka se ka an ka jamana ka yɛlɛma hɔrɔnya k'o segin a kan ka jamana basigi jamana musakafɛnw o ka kan wɛrɛ ta ye a jɔ fɔlɔ o ye bɛn ni kelenya n y'a fɔ cogo min na an tɛna sigi kuma kan biennale artistique culturel o jɔyɔrɔ b'o la kosɛbɛ donc an bɛ Ala deli biennale mun daminɛra bi ka kɔlɔbɔ kari bi an bɛ dugawu kɛ Ala a ka kuncɛ hɛrɛ la an bɛ dugawu kɛ délégation fɛn fɛn nana yan fɛn mun sɔrɔ Ala ka fɛti diya activité fɛn fɛn la sabatilen don biennale kɔnɔna la an bɛ dugawu fana kɛ Ala k'o activité Ala k'o bɛɛ dérouler normalement mais a ka kan fana jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la ka commission d'organisation bɛɛ lajɛlen fo ministre de la culture b'o la gouverneur b'o la Tɔnbukutu population yɛrɛ bɛɛ lajɛlen b'o la délégation fɛn fɛn nana bɛɛ dira minnu la vraiment aw bɛɛ ni ce aw ni baraji n bɔra kuma la aw ka kɛ to ba la salala rasul an cɛ aw ni baraji merci. Falaye kɛnɛ ka ye kunun Tumutu kɔni a se kɛra min ye a y'o kɛ maaw kunbɛli maaw bisimilali maaw ladonni ka wuli ka jɔ kɛ yaasa ɲɛnajɛ bɛ se ka daminɛ cogo min nka Tumutuka dɔw y'a yira k'a fɔ k'olu ɲɛ tɛ biennale nafaba la o ka dugu kan min ye Alifa Umaru Sise ye ale ye Tumutuka ye a ko k'a t'a fɛ ka i da don kuma caman na nka ale kɔni bɛ k'i yɛrɛ ɲininka sa nin ɲɛnajɛba in ni nin jamalajɛba in
nafa jumɛn b'a la a bɛ se ka mun di tumutu ma min ye Alimustafa Tarawele ye o y'a yira sa k'a fɔ ko min ye tumutu kɔni ye maaw y'u seko kɛ wulikajɔ ni cɛsiriw la ka se ka maaw bisimila ka ɲɛ halisa ko baaraw tɔw bɛ sen na yaasa min ye tumutu ka biennale a bɛ se ka ɲɛ cogo min maakɔrɔ dɔ bɛ yen n'o ye Sani Sirife Alifa ye Fala ye ale ko tumutu biennale kɛra tɔ k'a jɛ ye koyi ko n'o y'a sɔrɔ marabolo tɔw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na biennale taara yɔrɔ o yɔrɔ maa tun bɛna région kelen o région kelen maa a bɛ se maa 120 ma ko tumutu ta k'a bɔra maa 120 na k'a kɛ maa 80 ye u tilala k'a b'o la k'a kɛ maa 50 ye ɲɔgɔndan yɛrɛ bɛ kɛ fɛn 7 mun ka u ye saba ka bɔ a la min ye kɛri ye ale ni Solodesha ka taa se fɛn wɛrɛw minnu bɛ yen n'olu bɛna yira maaw la ko olu bɛɛ lajɛlen bɔra a la k'olu kɔni ma min faamu u ka biennale a kɛra tɔ k'a jɛ sabula maa hakɛ min kan ka na baara kun kan ka kɛ cogo min Tɔnbukutu ale biennale kɔni bɛna kɛ ni ɲɔgɔndan 5 de ye k'a sɔrɔ yɔrɔ tɔw la a kɛra 7 ɲɔgɔnna ye ze ko olu b'a fɛ sa falen ka don min kun na o ye tumutu yɛrɛ ka se k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ tɔw nana cogo min na baara kɛra yɔrɔ tɔw la cogo min na a ka kɛ o cogoya la nka waati n'a gɛlɛya kama min ye bɛɛ lajɛlen kan ka na pankuru la o jamaba in u tun tɛ se ka na n'o bɛɛ ye k'o de y'a to bi min ye turubu bɛɛ lajɛlen a bɔra maa 100 ani maa 20 na ka na kɛ maa 50 ye marabolo bɛɛ lajɛlen kan ka na ni o ye o baara in fana na Fala hali bi kununko ko dayɛlɛli kɛra k'a sɔrɔ marabolo dɔw ma se tumutu yɛrɛ kɔnɔna na yan dunan dɔw ma se hali bi dɔw bɛ sira fɛ ka na min ye pankuruko o gɛlɛya o ye maa caman sɔrɔ min ye ko in labɛn ni ko ta na sira fana fɛ yɔrɔ caman fana bɛ yen o fana bɛ se ka sigi sen kan nka halisa tumutu kɔnɔ yɛrɛ ɲɛ b'a la hali kunu labɛn kɛnɛ kan ye ɲɛnajɛ kɛnɛ kan ye halisa o tun bɛ ka nɛgɛkolon gosi u tun bɛ ka basiw siri u bɛ ka maaw kɔni bisimila yaasa a bɛ se ka kɛ cogo min na tumutu tiɲɛna a ma ni tɔw ta ma se ka kɛ kelen ye n'an bɔra tumutu an bɛ segin an bɛ taa Bamako nin waati in na Bamako i b'a dɔn k'a fɔ ko AES ale lajɛw bɛ sen na Bamako kɔnɔna na jamanakuntigiw ka lajɛba 2nan o kan ka kɛ Bamako nka yan'o cɛ sa ɲɛbila baaraw caman daminɛna kabini ntɛnɛn tɛmɛnen min ye maa mafalenw ye n'olu ye AES fonctionnaires ye olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ lajɛ la lajɛ min n'o kun cɛla kununko CICB kɔnɔna na ministre Ablaye Diop ale kɔni foli ni tanu ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma sabula sɛbɛn o sɛbɛn bɛ yen ni jamanakuntigi ni ministre kan ka baara k'a kan ni maa kofɔlɔ ninnu bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ k'o ban pewu o bɛna di bi ɲɛmaaw ma n'o ye ministre ye olu ka lajɛ bɛ dayɛlɛ bi sɔgɔmada in na Bamako kɔnɔna na n'o kun cɛla sa nin kalo in tile 22 Fala ye a n'a tile 23 o ye jamanakuntigiw ka lajɛ ye a bɛɛ lajɛlen AES ale ka collège o ye jamanakuntigiw ka lajɛ ye belebeleba 2nan nin bɛna k'o ye Niger ta tɛmɛnen kɔfɛ Salongo min ye juillet kalo ale tile 6 la Bamako kɔni bɛ labɛn na ka jamanakuntigi ninnu k'olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ yaasa baarabaw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na min ye sɛbɛn kuturukuturuba minnu sigira sen kan yaasa baara kan ka se ka kɛ o la o ye tali kɛ AES yɛrɛ ka baara kura bɛna kɛ cogo di min ye jamanakuntigiya min bɛna kɛ AES ɲɛmaa a kan ka baara kɛ hukumu minnu kɔnɔna na kalo nataw la u y'olu bɛɛ lajɛlen fɔ yaasa sa k'a jira k'a fɔ ko sɛbɛn minnu fana filɛ nin ye ministre mana baara k'olu ka bi ani sini Fala ye min ye nin kalo in tile 22nan tile 23 jamanakuntigiw olu yɛrɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ a kan maliden 150 olu bɔra Tinisikaw fɛ yen ka segin ka na Bamako bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko min ye kununko ye jɛnsɛrɛgɛ naani kɛlen ka don min sigi tunkarankew tɔgɔ la ani maa minnu bɛ segin ka n'u faso la olu ka baara o hukumu kɔnɔna na o lajɛ tun bɛ Bamakokaw fɛ yen minisiri min yɛrɛ bɛ maliden minnu bɛ kɔ kan ani farafinna ka kelenya o hukumu kɔnɔna na n'o ye Musa Agatɛri ye ale taara maa ninnu bisimila Bamako pankurutigi kɛnɛ na kununko min ye maa 150 ye u bɛɛ lajɛlen bɔra Tinisikaw fɛ yen u kɔni tɛmɛna nin waati in na sa Alizeri fɛ ale ni Tunisie ni Alizeri u bɔra o de kɔnɔna na u nana u kɔni bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan Nigerkaw fɛ yen jɛnsɛrɛgɛ naani ka jɛkulu min n'o ye OIM ye ale y'u bisimila ye minisiri y'a jira sa k'a fɔ ko a nisɔndiyalenba o de la a bɛ nin maliden ninnu bisimila sabula o nana bɛn ni waati min ye o ye waati ye fana u tɔgɔla don min sen na u b'a jira sa k'a fɔ ko don in kɔni dɔ farala a ginta n'a baara bɛɛ lajɛlen kan maa minnu sigilen filɛ nin ye u lasagora ka t'u bila sa maa minnu mana segin ka bɔ kɔ kan u bɛ taa bila so min kɔnɔna na u taara o yɔrɔ la maa min bɛ yen n'o b'o o ko bɛɛ lajɛlen labɛnni kɛ n'o ye Bubakari Seyidu ye ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko u ye baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ u ni OIM ka bolo ɲɔgɔnma kɔnɔna na yaasa an baden minnu filɛ nin u bɛ se ka na cogo min minisiri Musa Agatɛri a ko k'u bisimila ko ɲuman ye diyagoya ye sabula ale ka minisiri so au conseil malien de l'extérieur ka taa fara OIM kan
anu dɛmɛbaga jɛkulu n'o ye baɲumankɛtɔnw ni Union européenne maaw ye olu kɔni bɛ ka don belebeleba min bɛ yen n'o bɛ tunkarankew ka tɔgɔ la a nana bɛn ni o ye k'o la sa ko u fana na don seli kɔnɔna na yanni u ka u sigiyɔrɔ sɔrɔ ka se ka baaraw kɛ don nataw kɔnɔna na u b'a fɛ ka baara minnu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana ale kɔnɔna na fala ye an bɛ taa an sɔngokaw fɛ yen maa dɔw kɔni ka mɔbili andarakiliw la jɛkulu marifatigi lakodɔnbali dɔw fɛ nin kalo tile 17 waleya in kɛra nɛgɛ kanɲɛ 13 waati baara ni ale ye an sɔngo komini dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunnafoni y'a yira sa k'a fɔ ko mɔbili in kɔni ye maaw ta ye maa minnu bɛ kɔlɔnsen de kɛ ani ka jibondon sigi sen kan u kɔni binna olu kan min ye waleya in sa a kɛra yɔrɔ min na sa o ye Numinakaw fɛ yen an sɔngo ale ni Gawo ni ɲɔgɔn cɛ Bananbakaw fɛ yen kalanko bɛ sigi dabolo jumɛn na o baara bɛ sen na min ye maa 50 ye n'olu bɛ kalanko ɲɛnabɔli hukumu kɔnɔna na Bananbakaw fɛ nin kalo tile 17 olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bananba ka hakili jagabɔ kɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka sigi sen kan mara kamabɔli kalanso ko ta sira fɛ ekɔli karamɔgɔw ka lafasa jɛkulu tun bɛ kɛnɛ kan maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ ye conseil pédagogique ye ka taa fara maire kan minnu ye fasodenw ka tɔn jɛkulu ye musow ka tɔn n'o ye kafo ye ka taa se préfetlakaw ma u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ musaka bɛ bɔ min yaasa ka se ka kalan sigi sen kan Bananbakaw fɛ sabula nin waati in na kalanso caman olu bɛ degun kɔnɔna na baara ni baaradege hukumu kɔnɔna na ani hakili jagabɔ hukumu kɔnɔna na muso 2,400 olu bɛna kalansen kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kitakaw fɛ yen muso ɲɛmaw ka se ka ɲɛfɔli k'u ɲɛna du ale ladonko ɲuman na min ye musow ka degun bɛ sɔrɔ gaw kɔnɔna na ni muso 2,800 kɔni bɔra dugu 120 kɔnɔna na u kɔni bɛ bɔ sa min ye Kita yɛrɛ cercle 6 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka na yaasa ka se ka nin baara in kɛ muso 20 b'a la olu kɔni bɛna baara kɛ kosɛbɛ cɛnimusoya taabolo kan u bɛ se ka lakana cogo min na musow ka degun bɛ gaso sugu kɔnɔna na hakilina in bɔra baɲumankɛtɔn Asigi ale ni Jigiyabulon yɔrɔ ka taa se sa min ye fitinɛ yele u ka hakilinaw ma baaraw olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ Kitakaw fɛ yen donbolo kɛra Kayikaw fɛ yen min ye donbolo ye sa n'o ye daduguni donbolo ye o kɛra Kayikaw fɛ yen nin kalo in tile 17 min ye donbolo 500 450 o de dira maaw ma 250 o de dira maaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ degun kɔnɔna na bi ni baloko gɛlɛya bɛ u la waleya in bɔra maa min yɔrɔ sa o ye Fondation Zakat of America ye olu kɔni di yaasa ka se ka mɔgɔw dɛmɛ mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ degun kɔnɔna na nin waati in na Kayikaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la fala ye Kanam ni ale ye bɛrɛbɛrɛli so ye bɛrɛbɛrɛli so min bɛ tali kɛ nin waati in na ka se ka maaw dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni olu bɛ assurance maladie ko baaraw kɛ olu ye u ka tɔnbaw olu ye barosigi kɛ barosigi bɛ se ka taa tali kɛ sa ka ɲɛfɔli kɛ tɔndenw ye baara ale kɛcogo ɲuman o hukumu kɔnɔna na min ye Kanam maaw ye u ka lafasa jɛkulu maaw kɔni ye ɲɛfɔli kɛ Kanam sɛbɛn bɛ sɔrɔ cogo di a bugunatigɛ sɛbɛn bɛ sɔrɔ cogo di baara bɛ kɛ Kanam yɛrɛ la cogo di u b'a fɔ min ma ko aramu ka taa se o ma min ye kɛnɛya ko ta nasira fɛ baarakɛyɔrɔ la u bɛ se ka sigi sen kan cogo min u ka baarakɛ boloda minnu bɛ yen n'o o ye baarakɛlaw yɛrɛ ka caratigɛ jɛkulu ye n'u ka lafasa jɛkulu ye Kanam kɔnɔna na olu ye nin don sigi minisiri min bɛ kɛnɛya ale ni yiriwali ni maanifin bɛrɛbɛrɛli kama n'o ye colonel Asaba Jalo Ture ye ale tun bɛ kɛnɛ in kan ye hakili jagabɔ in na a fana ye fɛɛrɛw fɔ min b'a to Kanam ni Anam n'a tɔ bɛɛ lajɛlen u bɛ se ka faamuya cogo min na bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segozɛki ale ye communiqué kɛ kunun waati laban in na fala ko Bamakɔ ko min ye tajiko kun gɛlɛyalen don kosɛbɛ kalo tile 18 kunun Segozɛki ye kibaruya di k'a yira sa k'a fɔ ko k'a daminɛ nin décembre kalo tile 8 ka taa sa tile 14 ma tajiko k'a gɛlɛyara kosɛbɛ Bamakɔ ale kɔnɔna na nin waati in na sa ko min ye citerne kɔni 350 ye o sera ka don yaasa baaraw olu bɛ se ka nɔgɔya cogo min na CNT ale ka baara min tun bɛ sen na n'a bɛ f'o ma ko session d'octobre tile 75 baara k'o kun cɛra pewu kuncɛli senfɛ sa Maliki Jaw ale y'i da don baarakɛlaw na u sera ka baara min kɛ tile 75 in kɔnɔ saridakisɛ 20 ani kɔ u sera k'olu ta min ye jamana yɛrɛ musaka sariya ye u sera k'o fana sigi sen kan jamanadenw kan ka baara kɛ cogo min na u y'o fana ta olu taatɔ filɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ min na yan'u ka segin ka na gouvernement kan ka baara kɛ ni ordonnance min ye u y'o baara fana sigi sen kan ka se k'o di bɛɛ lajɛlen ma maa bɛ se ka o faamuya cogo min na o kɛra kununko kunnasini ko Bamakɔ kɔnɔna na fanga ɲɛmaaw marabolo ɲɛmaaw ale ni tɔnjɛkulu caman u yɛrɛ kɛnɛ kan sabula nin y'u ka session d'octobre nin y'o kuncɛlen fala ye an bɛ te fan fɛ ka sɔrɔ ka segin ka na yan Abarajukaw k'an b'u fo Tumutu kɔnɔna na yan fala ye ani Sanfil Tumutu yan k'an b'olu fana fo u ka wulikajɔ ni cɛsiri ani biennale ale senkɔrɔba dondoli ko ɲuman na. Dugutigi
ni wari dafara e passé daka ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu ɗum warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda kɔkan kibaruyaw nasiraw la Falaye fanga jaso min ma se ka sen sɔrɔ benenkaw fɛ yen a kɔlɔlɔ kun taara se burkinakaw ka bobo julasokaw fɛ yen okumu kɔnɔna sa min ye nigeriya ka pankurun dɔ ye ni maa 9 tun bɛ pankurun kɔnɔ ani a pilɔti 2 ka taa se maa wɛrɛ ma minnu bɛ baara in hukumu kɔnɔna na min ye burkinabekaw ye olu tun y'o minɛ AES mɔgɔw bɔra ka ɲɛfɔli kɛ maa caman ye ta sago fɔ kuma in na Falaye nka kunna sini ko min ye burkinakaw fɛ yen Nigeriya jamana ɲɛmaw nana ka na yafa deli o kɔfɛ sa min ye kapitɛni Ibrahim ye a y'a yira sa k'a fɔ ko maa 11 ani pankuru min bɛ yen ko k'u labila yaasa basigi ni lafiya u bɛ don cogo min na Burkina Faso ale ni Nigeriya jamana ani ɲɔgɔn cɛ Sudankaw fɛ yen jɛnsɛrɛkɛ naani ka tɔnjɛkulu min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don ju sariyaw ma ale ye sɛbɛnbɔ sa k'a yira k'a fɔ ko maa caman fara nin waati in na Sudankaw fɛ yen faatogo juguba yɛrɛ k'a kɛr'o ye ju sariyaw k'olu ma labato faali ninnu hukumu kɔnɔna na waleya ninnu kɛra avril kalo tile 11 a n'a tile 13 san 2025 min ye waleya in ye sa k'a kɔni jatigɛ bonyana kosɛbɛ Gabɔnkaw ka jamanakuntigi ale y'i bolo don sɛbɛnkɔrɔ kununko n'o ye Brice Oligui Nguema ye a sɔnna maa dɔw ka walan sɛbɛn ma Falaye Pascal Ogowati Sifɔ ni o y'u ka jamana yɔrɔ sawalenw la minisiri ye Oludin Jan ale ni Jal Fufuye ale Sanjo ale min y'u ka minisiri bɛ musow ni denw kunna Falaye ka taa se sénateur dɔw ma ko olu ka walan sɛbɛn k'a sɔnn'o ma kun jumɛn na sɔnna ninnu ka walan sɛbɛnni ma Falaye ko maa tɛ se k'i to baara kelen na ka baara 2 kɛ e ye minisiri ye e bɛ ko wɛrɛ kunna e ka t'o ko ɲɛnabɔ walima i ka minisiriya bila min da ka di la Brice Oligui Nguema Falaye ni ɲɔgɔnna kan ka k'an yɛrɛ fɛ yen maa caman bɛ yen bi u bɛ pari bolo 100 la denmisɛnninw tɛ baara sɔrɔ min na e ko Afrique du Sud ma taa yɔrɔ in walakata wa sabula u y'a ye k'a fɔ ko maa minnu tun bɛ baara k'a kɔnɔna ko Keniyakaw don u y'olu dɔw minɛ araba tɛmɛnen u y'olu dɔw minɛ Afrique du Sud ka jamana kɔnɔ minisiri o ka laseli la Allemagne ale wasadenw n'o y'a ka députés ye olu ye sariya kura ta euro wari miliyari 50 ko k'o di u ka jamanadenw ka wolomasiri tabaw ma u k'o kɛ k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ ka maramafɛnw san ko sabula u ni Irisi ka fɔɲɔgɔnkɔ in filɛ nin ye cogo min maa t'a dɔn a bɛ bala ka wuli don min Américains Allemands dun fura dama a kun fɔra k'olu sen tɛ kɛlɛ la nka olu kɛlen filɛ ka taa maramafɛn san nin ye u k'an ka maa jatigɛ États-Unis kaw fɛ Donald Trump Falaye a ko k'an sen tɛ sɔn a fɛ yen tuguni dɛ Trump ye bataki bɔ k'a yira sa k'a fɔ ko jamana minnu bɛ yen n'olu jamanadenw man ka don ale fɛ yen tuguni Falaye jamana 30 la u ye 20 ta kurakuraya o jamana kura 20 ninnu na maa minnu bɛ yen ni sɛbɛn kɔni tun b'olu bolo Palestinikaw kɔfɛ jamana 5 min taara farafinna anw b'o la n'o ye Mali ye Burkina Niger Sudan ale ni Syrie ko olu kɔni tɛna se ka don États-Unis kaw fɛ yen tuguni jamana 15 wɛrɛ fana b'a la k'u bɛna olu ka sɛbɛnko sɛgɛsɛgɛ Nigeria ni Senegal bɛ olu la min ye waleya ye sa Donald Trump ka baarakɛyɔrɔ maaw y'a yira sa k'a fɔ k'a kanu kɛ kun ye lakanako ye min ye olu ka jamana lakana la kɔlɔsili ani tungarankew ta ka segin sɛbɛnko ko wa ko ni Ala sɔnna a ma laɲini min kɛlen filɛ nin k'a bɛ sigi sen kan ka kɛ ni janvier kalo tile fɔlɔ ye maa maa bɛ sa ni kɔni bɛ jamana ninnu kɔnɔ Falaye e sen tɛna su États-Unis kaw fɛ yen tuguni Union européenne sɛnɛkɛlaw ye muruti boloda kununko Bruxelles kaw fɛ yen ka kɛ ni Union européenne wasabulon ye ale ye baara min kɛ ka sɛnɛkɛ bolo dɔw ta ka dɔw to u y'a yira sa ko nin wolomali min filɛ nin kɔnɔ o ma bɛn olu ma sabula u ye ko bɛɛ lajɛlen ta k'a di Mercosur maa minnu ma
olu ma jɛ n'o ye bi u ma jɛ n'o ye sini wa u bɛna na ni degun caman ye ka se sɛnɛ bolofara caman ma nanzara jamanaw olu kɔnɔna na. Coupe d'Afrique a tɔ tora Pange Kode ani Ɲɛwawa ye Marokukaw fɛ yen ka kɛ n'an ka kibaruya sɔrɔlenw ye fala ye k'an ka balontannaw n'o ye an ka samata sɛgɛw ye maa 28 min taara k'a bɛɛ lajɛlen sera kɛnɛ kan ye. U sera kɛnɛ kan min ye entraîneur ye ale yɛrɛ a ye u bɛɛ lajɛlen yira maaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a yira sa k'a fɔ k'a kanu ka farikolo ɲɛnajɛkɛlaw bɛɛ lajɛlen dafara 23 o de kan ka ta o la minnu bɛ kanni kɛ fala ye a tɔ na to u bolokɔrɔ ye komi sariya b'a fɔ cogo min ale kɔni taara ni 28 ye nka min ye 23 ye a de tɔgɔ bɛ sɛbɛn FIFA ka CAF ka papiyew ka fala ye farikolo ɲɛnajɛ ɲɔgɔndan in a bɛ kɛ ni olu de ye minnu taara sa a bɛ se k'olu dɔw ja lajɛ sabula kununko fana an y'a ye k'a fɔ min ye drapeau diko kuma an kun y'a fɔ yan kunun o drapeau dira wa a ma di an y'a ɲinini kɛ fala ye a ma di kunun minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna ale yɛrɛ taara Marokaw fɛ yen a selen ye a ka baara fɔlɔ kɛra mun ye o ye ka taa drapeau in di joueur ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen u y'u yira maaw la u ka maillot jɛman in k'o don u kan na k'u yira bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u ye cogo min ye minisiri ye o kɔfɛ sa ale bisimilara joueur yɛrɛ ka yɔrɔ la n'o ye Casablancakaw fɛ yen ye a taara ka taa drapeau di ani maa min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ Mali lasigiden bɛ Maroc n'o ye Fafere Kamara ye ale ni fédération malienne de football o ɲɛmaa dankan sabanan kuma min sɔrɔla ye minisiri bolo a kɛtɔ ka drapeau di ani Yves Bissouma y'a jaabi ni min ye an ka jɛ an ka o lamɛn. C'est dans ce cadre-là qu'on vous remet le drapeau. Aujourd'hui, à partir de cet instant, vous n'êtes plus Yves Bissouma. Et vos joueurs n'ont plus de nom. Vous êtes tous le Mali. Donc vous travaillez pour le Mali. Vous vous battez pour le Mali. Et on compte sur vous, parce que nous savons que vous pouvez relever tous les défis. Il suffit juste de vous donner les moyens de le faire. Et c'est par la volonté. Je pense que chacun de vous, vous savez quelle mission vous êtes. Vous êtes en train de remplir aujourd'hui. Et nous comptons sur vous. Bonne chance et vous avez toutes nos bénédictions. Au nom du président de la transition, je vous remets le drapeau du Mali. Bonsoir, Son Excellence, Monsieur le Ministre. Bonsoir, Son Excellence, Monsieur l'Ambassadeur. Et bonsoir au troisième vice-président de la Fédération. Nous sommes très honorés d'être ici, mes coéquipiers et moi. Et ici, nous savons tous la mission que nous devons faire ici. Nous sommes très conscients, pour nous, cette chance d'être ici, parce que parmi des millions et des millions de Maliens, c'est nous qui avons été choisis pour venir représenter le pays. Et nous sommes très conscients de ça. Nous savons la tâche qui nous attend. On aura besoin de vos bénédictions, on aura besoin de la bénédiction de tous les Maliens, parce qu'on sait très bien que ça ne va pas être facile. Mais on croit, comme on le dit, le rêve il est permis. Et nous, ici, tous ici, mes coéquipiers, le staff, tout le monde, on rêve de rentrer à Bamako avec cette coupe. Et ça, personne ne pourra nous en empêcher parce que, comme on le dit, le rêve, il est gratuit. Donc nous, on rêve de cette coupe et on sait ce qu'on a à faire pour atteindre nos objectifs. Nous sommes très motivés, très conscients. Et voilà, comme je l'ai dit, on aura besoin de tous les Maliens, de la bénédiction de tout le monde. Et Inch'Allah, que Dieu nous donne la victoire. Voilà, et Coupe d'Afrique, on a belle agrément qui l'a fait. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, n'o ye Sénégal jamanakuntigi ye, a ye Sénégalikaw fana ka denmisɛnninw ka bandiri n'o ye Sénégali bandiri ye u ka drapeau d'olu ma nin kalo in tile 18 a kɛra u ka jamanakuntigi ale sigiyɔrɔ la Sénégal Dakarikaw fɛ yen drapeau di senfɛ sa a kɔni ye welewelema d'aw ma aw taatɔ min filɛ nin ye a y'aw cɛsiri a k'aw timinandiya min ye Sénégal bɛɛ lajɛlen ɲɛjɔyɔrɔ ye aw ye k'a daminɛ nin décembre kalo tile 21 na ka taa bila sa janvier kalo tile 20 ale ni wɔɔrɔ la fala ye k'u n'u sigi k'u filɛ koyi ko wa ko min ye Sénégali ye ko min kɛra Côte d'Ivoire k'u ka ɲinɛ o kɔ fala ye u ka wuli k'u jɔ k'u cɛsiri ka se ka wuli ka jɔ boloda yaasa Sénégali a delilen don min na kɔrɔlen a k'o laban ɲɔgɔnna kɛ yaasa ka se ka na ni kupu ye Bassirou Diomaye Diakhar Faye k'a mago bɛ kupu la fala ye Coupe d'Afrique min nana daminɛ nka min ye jako ye a ma sigi sen kelen kan farafinna anw fanfɛ bolo fɛ an minnu bɛ nanzarakan fɔ n'o ye tubabukan ye faransikan ko anw kɔni nana dulata in 33 de lajɛ 50 n'a kunkanfɛn ka fala ye o sɔrɔla mun fɛ ko jaw bɛɛ lajɛlen feerela kɔnɔwarikaw fɛ yen
kuma in fɔlen bɔlɔlɔ sanfɛ bi min ye Kɔdiwari ye a kɛlen don ka dagawuli kɛ kosɛbɛ min ye u ka maa minnu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ olu caman y'u da don kuma in na ɲɔgɔlɔnbɔlaw b'o la min ye influenceur b'o la Aputu National JB Defer Stoni Franco Zorobi ka taa se Asan Askei ma ninnu bɛɛ lajɛlen ye waleya in kɔn fo k'a sɛbɛkɔrɔ kɔn ko sɔrɔ ko jumɛn min nana sigi sen kan k'a fɔ k'olu tɛna ndurata ye ndurata 52 k'o tɛna o ye kun jumɛn na k'olu ni hakɛ min ka farafinna farikolo ɲɛnajɛ don farafinna ɲɛnajɛ de don a kan ka dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye ko fɛɛrɛ ka tigɛ a la min ye kafu maaw ye k'olu kɔni ma kala don ɲina ka bɛn ni nin ye koyi RCI ale ni RT ni NCI maaw k'olu kɔni bɛɛ la sera ma se ka foyi sɔrɔ ni ndurata 33 tɛ wa k'u tɛna se ka tɛmɛ o kan a tɔ sa ko bɛɛ lajɛlen ni wasa don bukew la min ye nin maa kofɔlen ninnu ye n'o ye influenceur ye u ko nin ko tɛ se ka to ta ko ni Ala sɔnna a ma u na wuli ka jɔ kɛ k'a jira k'a fɔ ko farafinna ka ɲɛnajɛ de ye nin ye maa man ka o jata k'o feere k'a sɔrɔ farafinna jamanaw yɛrɛ tɛ ka u ka farafinna nduratiw ye k'o ye ko ye musaka man ka don o la wariko man ka don o la nin ye faso kanu ni faso ta bɛɛ lajɛlen de ye ko wa ko n'i y'a jateminɛ nisɔngoya in a ma dan Kɔdiwari dɔrɔn koyi Bamako yan fana ko bɔlɔlɔ sanfɛla fana na maa caman murutilen don Dakarikaw fɛ yen Kinshasa Lomé Cotonou ninnu bɛɛ lajɛlen dusumakasalen don k'a jira k'a fɔ sa ko u kɔni u ka nisɔngoya a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na RTI ORTM RTB ani NCI ko ninnu si tɛna farikolo ɲɛnajɛ in bɛɛ lajɛlen bɔ koyi 52 in na u yamaruyalen don ka 33 de bɔ wa fana ko fana ye nsanni kelen ye e ko tulonkunjɛ yɛrɛ don fara n'a ma farati k'an d'o ye han ni o bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kunnafoni la k'an to tumutukaw fɛ yan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn fala ye ni Ala sɔnna a ma sini min ye kibaruyaw ye an bɛna na olu fana fara ɲɔgɔn kan k'a di nin waati kelen na walima n'an ye waati min sɔrɔ sabula yango an y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye kuranko gɛlɛya b'a la connexion ko gɛlɛyaw b'a la wa min ye baara yɛrɛ fana gɛlɛyaw b'a la an b'o fɔ bɛɛ lajɛlen a ka faamuyaliko ɲuman ko la a k'an bɛn sini ni Ala n'a kira sɔnna ma Famara Berete n'Ala sɔnna ma nɛgɛ kaɲɛ 21 an n'ale bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ale na kibaruyaw da aw ma k'a to Bamakɔ kɔnɔna na a k'an bɛn waati wɛrɛ. Bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni car norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ maaw kɔ